تفسير سورة النور آية مجاء نسبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لئنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. آمين. بيه سيبري سوية هجرية باكلاني كمناني أني بيناني أني سبا شهر ربيع الأول نيني هجرة سانكالو سوانا بسويني وطاني ولو فلاني ميلادي نصراوكا جاتي با فلاني مغاني كلي سانكالو تانا بسويني مغاني سباناي أمبي باكو جيكورني غرفولا مسجد سلام كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. هذا وعيد من الله تعالى من كان كريمداني بغبغليه أني جنغ كتا فولي كبو ألافي كتا مغوما يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات. مغومن بمؤمن مسو من حكلت الجنيالا أتنغالندو مؤمني دو أتنغالندو أحكلت هر الجنيا كولا مغومن بتا جنيا غالوندا ولا ala ye kankarimada min fo ye ka jangakata min fu ye o de bena fo abo cogo la mumini cema a hakkilite jeneya la mogo tangale kata jeneya galonda o la kasoro sere nani ti bolo fana o de lajaba ye min ye kharajan makharaj alqalibi ni aya foni de kacaya jeneya galon be da muso de la sino hari ce tangale ni jeneya galon dara labo chogola aya fofana khaliba ni mu'minu muso de ka mu'minu muso beta wa ummahatul mu'minina awla bid-dukhul fi haja min kulli muhassanat. Awa mu'minu ba ciden ka furmuso ulu de kaka ka donni aya la kateme muso tangale mbeka muso fulu munun be donni aya la ko mu'minu muso tangale hakilite jeneya la mo fulu munun be do la muso la mu'minu baw wala siyama allati kanat sababan nuzuli wa hiya aisha bint siddiq radiyallahu anha kuma mana aya jibi sababu kera minin ka kola wa ya aisha cinya tigi de muso alaka je kabu fula bema wa gari ajmal ulama رحمهم الله قاتبة على أن من سبها بعد هاجة ورماها بما رماها به بعد هاجة الذي ذكر في هذه الآية فإنه كافر. دونك بغب بنا لا كافو كوني مغو يه أمبا عائشة نني ni aya injiginen kofe mغو na yamba عائشة بلاني جنيا كجنيا كفو أكا ni aya injiginen kofe doni ke baga bebbenna ka koye kafirire li'annahu mu'amidu lil qur'an parce que yere ekera kanna gele de sa kata qur'anama wa fi baghiyati ummahatil mu'minina qawlani mi yala mu'minu batto namba aisha tutte ni mugo min ye wulunani ka jenan galonda ulula
ibe kafiriya ube te kafiriya don ka bawo ye ñogon soso ola ñogo soso te amba se tutala ni aya ko fe ala kelen ko fe kabariya ka bo jeneya la ni mo jeneya galonda la ni ko fe kafiriye soso di tola ni munu ba to ni kuma ñogona fo ufanaka ibe kafiriya ube te kafiriya kuma fulana na la don ka bawo boro asahuhuma annahunna kahiya kuma fula sahalenye munye muminu ba to ube kome an ba shetu ni mo ni ye jeneya galonda ulu fanala ye kafiriye wode kuma sahalenye donc ni ya yirana parce que nabi nyuma ala ye nabi nyuma ko muso koroshi ka bo jeneya ma kuma min nabi nyuma min kawsan nabi nyuma imbe min kawsan nabi nyuma be kawsa wulu ajami ye akawsa hadama dembe ni tara jeniyan galonda o musala o de junumu be bonya katema beka ala bode tanga katema beka donc ala ko ne aya kono ako mo munum be mu'minu muso tangalew abo chogola mu'minu che tangalew mo munum be jeniyan galonda ulula lu'inu fi dunya wal akhirati utigila mo dangalendo jiyan kono ala bu ge ko mabo kan nema la jiyan kono ولهم عذاب عظيم يوم القيامة لا جبابوه لا جبا من كبو كسبه ni mo min yeggi jeni an galonda mo la sere nani masoro bolo ante minala sora kunna jalla kata joli foray be an ko busanya bisegi be boyla ika sere ya temina tuguni iye fasire sabato yoro lawa fula beya i dangalendo la jaba belebele baybi akera jole duru munu muso tangale ka jenya ngalonda la sere nani masere bolo munu che tangale hakite jenya la ka ko ye jenya ke sere nani masere bolo ni janga kata duru de bino fe busanya bisegi be boyla ika sere atemina tuguni iye fasiri de i dangalendo jiya kono yomene kama do la jaba berebere baybiye woni momin to bira ki yere galontiga yade bal mode ya to min ye kuma min na kan no mo bolon soni ni salli wala fulana jenelo soni ni alimami fulana jena kelade do soni ewa ni ewa karmo fulana jena kelade do ada moden ki rokolo shide mo chaman be kuma do be anyu de fo abi fo nen ka kan no nen kam me yomal kama do bi jigi jannaba kono sabuna kharifa fuite jeniya sabati mo kan ni ko sabat do la kelente sere nani sabati len ka soro ube ayere nen ka fo nye jeniya ke ube ni musodo kono ka soro ala ka soro afuru lente cheta bolo o yere na ma subuha wele de na yi subuha wele ko kono ya soro ni subuha de ewa ta ewa sere uba bolo jeniya te sabataka ube na kun karabara de osero ba bolo jenate sabataka ube na ko dore nana kam mi fondo dinne makka la sino kimbon ka hakili la kan ko sugu kenna jenate sabataka kono yere jenate sabati tanke ni subha welela ni sere ube donc mo ko jantu yere la soni karasay jenake lay soni karasay jenake lay aya yere koloshide kuma bere bawde do nu kam ko kan ko hadama do ndakono awa sarafuleya ala ko ni mugo yake i dangalendo jiyan kono la jaba buye la gara la jaba minna kabbu ko sobe hadisa sahlin nana ciden bolo sallallahu alaihi wasallam abu hurairah ka hadisa ciden ko istanibu sabwal mubirat akwa ya yire kuroshi ko wolon fulama o ko wolon fula ubi hada madin ka dina halaki kire halaki jiyani la gara قيل وما هن يا رسول الله ni ciden yen ni nyaangu gona fo seba unyana ulube korto ciden ku fode puru kaseku yere kolosuma unina nanta tekele ni eko ko wolon fula be sisa mbu fo ube mo halaki bi tachi bi do jannaba kono do ba fo te fo ne nyana ya uba ka samara faranjonka mais sebo nin ko nyogona fora ulube korto ciden ku fo bu yere kolosuma chogobe ko ciden ma uliye ko woro fulay dume qala shirku billahi ciden ko fulo ka fulanna fara alaka
shirku al-akbar wa shirku al-asghar wa shirku kafiyu akeza fulankafoya kumbaba ube fulankafoya fitini ube fulankafoya dogole fulankafoya kalite saba imbe ni mogo mogo mi sembo ala yera i bolo abi halaki kika dina halaki jiyani lagara a folo yode junubu site jiya kono min ka bo fulankafoya junubu folo min ni ala ye qur'ana damina to ni ala ye mogo bolala o ye fulankafoya de fenyuma site jiya kono ka tawhidi bo ala ka pinyamare kan folo qur'ana kono kera tawhidi de ala ka bali kan ko folo qur'ana kono kera shirku de awa fulankafoya ire kono sama shirk fi rububiyya ala ka danina kana foy fara alaka wa shirku fi uluhiyya ala ka batoni kana foy faraka wa shirku fi al-asma wa sifati ala ka togola kana foy faraka fulankafoya be mogo soro ala fanfilala ni yoro sabala fi rububiyya wa uluhiyya wa al-asma wa sifati shirku bi soro ni yoro la shirku yin kalke sabade ka fulanna fara alaka ka danina ka garjagilila ube ka fulanna fara alaka aka batolila ube ka fulanna fara alaka aka togola ire korosama bi halaki jiya bi halaki lagara ewa shirku fanaini kalite saba shirku al-akbar wa shirku al-asghar wa shirku al-khafi shirku al-akbar munye kata sujudu ke shegu ye ube ka sujudu ke kaburu ye ube ka sujudu ke shegu do ka foto dilolenye ube kata kantigele ke kaburu ye ki dama kasala ni shirku al-akbar mughraj min al-millah fulanka fay kumba boda bi labo islamiya kono ashirku al-asghar الحلف بغير الله قال صلى الله عليه وسلم من حلف بغير الله فقد كفر واشرك أقول مؤمن كلني في عمر من تلاي يكافر يرى ومشرك يرى دونك وكك كلني في عمر من تلاي شرك الأصغر وشرك الخفي وبد سكون يكون يرجرا don dola kidin bora shego bake ka dajali ka kofo akon ka fendo fo min ka dugu ni fitina kabon kan manton kan ne kidin fe ka temi dajali kawa uko kidin ko shirkul asghar uko shirkul asghar munye kidin ko shirkul qafi ko fula kafwa dogole uko fula kafwa dogole munye akon yaqumu ar-rajulu fayusalli fayujayyinu salatahu lima yara min najira rajul ilayhi akwai shirku kafu yin munye oyin mugo de abe wuli abake kasalli na ba kasalli la anya bala mugo do bake kallaje aya kasalli masirikanye o tiginye koro puro anafwa nin kalan chugo kanyi de ube puro anafu nin challi chugo kanyi ci don ko nin ka jugu ne kam manto ma nin fitna ka bon kam manto la kateme dajalika shirku kafu ube diskunde kuno yere jira donc a folo yen ninde hada maden ki yere kuroshi shirku kalte saba imbema abi halaki jinya bi kadina halaki abi halaki lagara fulanna wa shuhul ani dabali abi mugo halaki ki kadina halaki ki yere halaki jinya lagara dabali keli ni kera dabali kelade abi halaki jinya ki halaki lagara dabali dobe ubafo atif dabali dobe ubafo saraf atifu ubafu de makoti wala kiren ko inna ruqa wa tamayima wa tuwala tashirk atifu yemunye ka fendo dila ka mugo do kanu dusukundo nyogonna ka sorutunte nyogon fe modi gana be min ke soma ni domo ella jarabila muso dola muso makotila atife ikata moru fe u ka fendo dila pour muso inka ekanu udo fana bo dabali sugu dila ka do musola ado atese ka sigi nama edeye atese ka da atese ka siga fo aka edeye ikanu be do addu sukuna fo atese ka nyai ko uba fo ninde mal atif ni ya haramu de fulanka fo yade do a ube muso kata mori gana fe a ne cheye do wore de franka de donc abode fe fendo dilanye ibe seka yele makana ne ma chogo minna ben kanu o fana bo o sugu dila ko alebe aw kanu do nyogonna ninde to atifu o ba fo ninde matti wala kiren ko flanka fo yade do
sarfu ye munye ka mogo nege bo mogo la mogo ana ka muso be ɲɔgɔn kanu u kanu be ɲɔgɔn dusukunna o hasida ye eta e be ɲa bɔra muso in nɔfɛ ka fen dɔ dila ka cɛ in kɔniya na juguya dɔ muso in dusukunna pour muso in bɛ se ka furusa ka bɔ a bolo cogo min k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na u b'a fɔ nin de ma saraf a fana ye dabali de mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin ko sugu de kɛ ubiyɛn ka taa mɔgɔ dɔ dabali ka fa don a la ubiyɛn ka taa mɔgɔ dɔ dabali ka bana ubiyɛn ka taa mɔgɔ dabali ka faga awa ciden ko fɛn filanan min n'a bɛ hadamaden halaki diɲɛ kɔnɔ k'i ka diinɛ halaki i ka lagara tiɲɛ i bolo o ye nin de dabali ciden ko laysa minna man sahara aw suhira lahu a ko mɔgɔ si tan dɔ ye mɔgɔ min ni e bɛ ni mɔgɔ bilala ɲɔgɔn na dɛ e b'a dabali ka dabali kɛ ubiyɛn n'i bɛ taa dabalikɛlaw de fɛ u bɛ dabali dila ye i tɛ silamɛ ye ciden ko i tɛ silamɛ ye dɛ e yɛrɛ de bɛ dabali kɛ ni mɔgɔ min bilala ɲɔgɔn na dɛ i b'a dabali ubiyɛn i bɛ taa dabalikɛlaw de fɛ u bɛ mɔgɔ dabali ye ciden ko i tɛ silamɛ ye awa i halakilen don ha i bɛ ko min na a bɛ halaki diɲɛ a bɛ halaki lagara sabanan ciden ko wa qatli nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi ani kan nin faga nin min ni ala ya fagali haramu ya kasoro hakete nin faga kan nin faga hakke ye sabade ni mɔgɔ ye mɔgɔ faga seerew sabatira kan ni sariya bɛ a bɛ faga n'a tigi ma yafa n'a y'a lase sariya ma a bɛ faga nin ye hakke ou bien mɔgɔ furula a ye jɛnɛya kɛ a sabatira ka a bɛ fara kɛrɛ a bɛ faga ou bien ni mɔgɔ murutira ka bɔ diina la a tun bɛ silamɛya diina de la a murutila ka kɛ kafiri ye a bɛ faga ni hakke ye ni saba de ni saba dɔ la kelen tɛ mɔgɔ minnu bɛ baga nin na k'a bɔnɔ a nin na dɔrɔn ka joli dɔ ka faga o de ye sabanan min bɛ hadamaden kan ayiwa diinɛ halaki bolo k'i yɛrɛ halaki diɲɛ de lagara mɔgɔ faga wa akili riba naani naani riba dun riba a kɛra sa mɔgɔ dɔ de ye juru dɔ e la karisa 10,000 n'i b'a sara i b'a sara 12,000 riba de don a kɛra i taara banki de la i y'a juru ta n'i b'a sara i bɛ entrée fara kan riba de don a nuniya ka ca ciden ko riba ko a bɛ taa fo 70 a bonda bɛ taa a nuniya bɛ taa 70 ni kɔ a ko a nɔgɔma de ye a nɔgɔma junubu nɔgɔma de ye i ni woloba ka jɛ i woloba i n'a ka jɛ ka kafoɲɔgɔnya kɛ a ko riba junubu nɔgɔma ni o de bɛ catégorie kelen na a bɛ na hadisa dɔ la ko riba dɔrɔmɛ kɛlɛ a ka darahimɛ kɛlɛ i kɔnɔ la a ka jugu ni min sitti wa salasina janiya ko a ka jugu ni jɛnɛya siɲɛ 36 ye riba darahimɛ kɛlɛ i kɔnɔ la a ka jugu jɛnɛya siɲɛ 36 ye wa kilo riba riba dun bɛ hadamaden halaki diɲɛ kɔnɔ k'i ka diinɛ halaki bolo k'i halaki lagara nin de ye naani na ye duruna wa akli mal al yatim ani kal yatime kan nafolo du fu inna alladhina yakuluna amwal al yatama julma inma yakuluna fi butunihim an-nara wa sayaslawna shayra alakum mu'minun bal yatime toyo ka kan nafolo du ko tigi tasuma de do kono ku ye jahannaba tasuma de do kono ko lagara ku be bila tasuma menene nay ni joli nay duru worona waqt worona wa tawalli yawma jahaf ani domi silamu ka jama kulu fule kafiru ka jama kulu fule angire na nyugonna amba fi ka jahadu ke e yera keneka o do ka boli ye sera kele yorola silamu ka groupe fule kafiru ka groupe fule tora anka nyugo mina kelela ube anye nyugo mina kelela e ka boli o fana ye ko de abi halaki diɲɛ bi halaki lagara k'i ka diinɛ halaki bolo wolon filanan wa khajful muhsanati alqafilati almu'minati ani mɔgɔ minnu bɛ mumini hadisa yɛrɛ do kun ye nin yɔrɔ de laban in dɛ mumini muso tangale a hakili tɛ jɛnɛya la mumini cɛma tangale a hakili tɛ jɛnɛya la ka jɛnɛya ngalon da o la a y'a yɛrɛ kɔlɔsi ma dɛ karisa ye jɛnɛya kɛlɛ karisa ye jɛnɛya kɛlɛ karisa ye jɛnɛya kɛ karisa ye jɛnɛya kɛ a y'a yɛrɛ kɔlɔsi kuma in fɔli ma dɛ
mumini muso tangala haklite jeneyala mumini chema tangala haklite jeneyala ni ko aye jeneya ke sere nani fana sabatilente e bolo aka jeneya ka awa ni kodo kuma do ni kuma min fo nabi halake jinya ke ka dina halake abi ka dina halake ki yere halake jani la garabe sabu ni mubiqat ko wolo fula min be hada maden halaki ki ka dina becce bolo ka halaki bolo tiiden ko sallallahu alaihi wasallam ɗum wolon fulade ɗo hadisayin do kuñire labayinde donc kuma min ɗo fooli kan o haɗama dow nen ka yayi rokkuro sama on kalimamiya aɓe jeneyade ka kalimamiya ɓe cohri eyeya dow ko aɓe jeneya ke cohri eye jeneya sabata ka cohri jankoye ɓena anñinen kala kan kalimamiya aɓe jeneyade ke an ka salliwolere ɓe jeneyade ke an ka wajuru kala ɓe jeneyade ka kiri ɓe cohri eya ɗo aɓe jeneya ka cohri eye jeneya sabata ka cohri لا حول ولا قوة إلا بالله مؤمن يكونوا يتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم أو نيانا مؤمن يكون نغودي أو داكونو مؤمن يكون بلي باودي على في هذا مرين يري كلين يري كروشي كدا من كشي نيما ورياتو دوني تبا سلفو دوكو أكو هذا مدين نيني كورادي إيا بلا درابيدو nenyi ka warade iya bila dro ka foni dro abidu ala kan kishi kantanga يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون ni janga kete bele bele ba abin nunun tigiye munun be mo galon jenen galon da mo la sere nani tubolo ni ala ko janga kata belebele babuye janga kata belebele bayimbu soro donjuma yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun janga kata belebele bayimbu soro donde dommi nu yere kan neumbe sereya uka bono be sereya uka seumbe sereya uka ni tumbe bara munun ke jankono eyere tumbe bara jugu ke nembe sere kay ka befo tumbe bara jugu ke yere bolo bafo eyere seum bafo wala to cida na nasihu muslimu kono anasika hadisala qala kunna inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam fadahika hatta badat nawajiduhu kunu tumbe ciden fe dondola ko yelela fo ta ka juru nunum bora keneka ciden ka yele danyode akdi ka yela te kambo te dawga ni ay muñirade fo ni min be kofe wo yera o ya yele danya ko cide ñirela fo akatta ka juru nunum bora keneka summa qala kofe ciden ko atadruna mimma adhaku aku ya law bado nebe yele min nawa qulna allah wa rasuluhu alam sebo ko an ko alana ka ciden de bodo qala min mujadalati al-abd li rabbih aku do natigi alabe ñogon kuma sagin min ke lagara ñelela odela yaqulu ya rabbi alam tujirni min al-junumi fayaqulu bala fayaqulu alla ujiju alayya illa sahidan min nafsi aba fontigi ala yala ede ma nekkisi to ñalima jiya kono wa ala bafu awo aba fontigi ala nte wasake ni mogoshi aka sere yanka fo nyire de ke sere nyire ka fa yaqulu kafa bi nafsika al-yawma alayka shahida awa ala bafo bi e yere wasira yere ka sere ni yere ke sere yere ka وبال كرم عليك شهودا وبالكرام عليك شهودا awan kammal kamunu tumbika baro sebe ni ulu fanake ikashere fayaqtim ala fihi nin kera doro ala be jo ala ba danoro wa yuqalu li arkanihi ala ba fo akasufuma intiqi fatintiqu bi amalihi fatintiqu bi amalihi ala ba fo akasufuma sufu akasufu ayekuma awaye bara ke kasufu ba fo ثم يقل بينه وبين الكلام وكف النكا صوفي كبارا كتا بفو على بي دافنا فوني أبي بوي إني كما تشيبي كما فيقول بعد لكنا سفقا وسفقا دايم بفو صوفي يرمى جنيا بأوي ما بني بأوي أني يرمى جنيا
fanni kunna kuntu unadilu nettumbe awde defa aw bina sharia neka nettumbe awde defa aw bina sharia neka aw ma bonendo nemala jiden ko nyelela nindela donc kayira hada madin kene kala min fo ida ibolo isew isufew ijantula de juruka kula ibolo ikusiri de yomul khamado ala bida noro de ida bi noro ibolo yefe wo fenke jurmu ke bolo bafo shew ni jurmu ka bafo bal o junuduhum aya wala la hari far kula bebe kuma bebe sharia kika yitumbe bara min ke jiya ka be fo يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين يومئذ أدو يوفيهم الله دينهم الحق ألبو كروشيكو كسر حقيقتك دوما دينهم الحق أي حسابهم نيني كروشي لدي alabu kuroshi ku fese uni sara min kaka alabu ka sara dafalenta ka duma qiyamatenega yufihum Allahu dinahum lihaqqa alabu ka sara dafale abata ka duma wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin ado uyire bado ko ala ta de tiye ala de tiye bangalendo alaka kuma da yake alaka kitabu da yake alaka kiri da yake alaka fesefele da yake alaka rijanna yake alaka tasma yake iben nimbe do ado nimbe da ke cinya bangale munye koro ado ay wa'duhu wa wa'iduhu wa hisabuhu huwa al-adlu alladhi la jawra fihi wire bena do ko alai lahidu kamin fo alai kankar madam mun fo alaka korosini huwa al-adlu abebe tilinga de kabbi to nolitala wire beno do ado الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم أنبا إشتك كباريا كاتا والذي بالأفك إن الذين جاءوا بالأفك كاتا ويرو كانان يرو لا وبيتو نيامبا إشتك باريلي على كل قبيسات مغو جغو كما جغو كيوالي جغو للي خبيسينا وبي اوا كما جغو فولو دي وبي كيوالي جغو فولو دي وبي تشي جغو دي ني آية بيتان نشغو دلا الخبيسات موسو جغو كما جغو كيوالي جغو lili khabishina ubece jugude ni kera ce jugude muso jugude kanka ke eka furu muso ye ni kera ce juguye ere kanka ka kuma jugufo ni kera ce juguye de eka ke wale be juguya mana fule ka yira de munafiqu ye min dambi kata cide ma purka ka muso ciya parce que ni ka muso ciya na kera muso juguye dro yere ciya na ewa alako ko muso jugu kanka munafiqu de bolo munafiqu munu nye ni ngalo ndamba se to la pour ka ciren to ciya de ala ko nu ne muso jugu kaka ulu de ni kuma jugu kaka ulu de ni kewale jugu kaka me mu'minin nununte wal khabishuna ce jugu fana kuma jugu kewale jugu lil khabisati obe ke muso jugu de ce jugu kuma jugu kewale jugu obe ke muso jugu de ni muso munun jugu yara de uchew be jugu yara uchew be jugu ya unem be jugu ya ukewale be jugu ya me mumunu to oye mana munafiqun munun nin galonta ka dacci den kade ulu de nin ko sabab be kaka kateme muminu ka ulu de kuma jugu kaka kateme muminu ka ulu de kewale jugu kaka kateme muminu ka ulu de muso jene ya kaka kateme muminu ka ciden toye ciden tayi munya labino fo wattayibatu muso nyuma kuma nyuma
kewale nyuma litayyibina abeke cheude che mununye che nyuma uye ukakuma ubenya ukakewale ubenya muso nyuma kuma nyuma kewale nyuma ode beke che nyuma uye wa chide no ode kaka chiden ka muso nyuma de chiden ka kuwa be kuma nyuma de chiden ka kewale be kewale nyuma watayyibuna litayyibat awa che nyuma ufana kuma nyuma kewale nyuma ulu fana beke muso nyuma uye ulu an bai shetu dambe katanninna an bai shetu toye an bai shetu ni ce nyuma de kaka an bai shetu ni kuma nyuma de kaka an bai shetu ani kewale nyuma de kaka ce nyuma kuma nyuma kewale nyuma ulu de beke muso nyuma uye wada to ala ko ulaika akon nunu fulere nin ce nyuma ni muso nyuma fulere muburawuna mimma yaquluna mogo yemmi fo ka bari lendo kabwama mogo yejeni angalo mi fo ka ubari lendo kabwama nin ce nyuma nin kuma nyuma folaw nin ke wani nyuma kelaw kuma mi foruka muminu ce mo ni muso mo bari lendo kabwama lahum maghfiratu muminu ce mo ni muso ma alaka junubu ya alaka suturani junubu ya fa de bu huniye warijun karim ani sara min kabbu kosobe tuma bunu sami rahimahullah har ko ama ko kafiru ko hu ka wulumara ko be wulumara ko safune de bu bolo ko be uluko ko ni ulu banana ko ba furake ako kana bali mogola ala ko al khabisatu lil khabishina wal khabisuna lil khabisati ako kafiru de do mo no lewo de do mo jugu de do ulu de kakake ulu nunu de kaka ako niye kogo jimbe ke ka dien safune beke ka wuluko ate seneya najasul ayn ako wulu yere jati de sofelendo dinya baji beke ka dien sabune beke ka wuluko ate seneya asofelende do mais al khabisat lil khabisina aw do fana be kaba ko lawde lade ko wulu docteur so de bolo ko jakku ni docteur so de bolo anka don ko do mum beta yala ubeta mum majjamu node ko le do ya ka jakku mani de ba bolo abe kasikata ale nyana ko wore de ko ja ko ka jakku mani de mankino ko beta na docteur so la awu de be ulajeni nyali laje e yen ni fo don ko do bora saudi atara yala amerike jakku mani docteur so be wulu docteur so be ko kabako ako wulu docteur so ba bolo jakku mani docteur so ba bolo aw fure palestine islamu ka denyere abe barigo fajila ka blataka awulile abe islamu ka denyere ta kabila kono aw de bena ko jakumani docteur so aw de bena ko wulu docteur so abake ka bombu tonu la majigi e wa hada madunka bombu tolila tonu na ma abake ka jiga hada madunka ka tasuma kula ku jani fu ko jakumani docteur so hinna de yenni al khabisatu lil khabisina jakumani fennugolo ulu fennugolo fen sobele ulu fen sobele de kakulu yere sobele ndero ulu yere khabisatu de kubasawu wallahi fen jugude do ulu fen jugude marali kakao o te kabu tamabu majamude ubedo ni aya de kono ulu yere ka jugude ulu ni jugumo de kakakoyi o ku koye uka ewa eta uka sogoni ne kana duma ka docteur so joye ulu de kaka الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. هذه آداب شرعية أدب الله بها عباده المؤمنين وذلك في الاستئذان. منكسر كوني يسلم يا سريا كجونا كأدب دوي ni ala ya ka muminu ladabunaye ko jamana nye doni jamana ye ko jamanye islama jamana de
bonni adabu munu fulen ni hadisate fiqhute qur'ana kono de do qur'ana fana tumbe kala jamana in kono ya ka durushi abu kunna eska adabu min bena fo be jamana in kono wa alquran hujjatu laka aw alayka ndala dalil anka qur'ana kala kanan kanka huje lagra ya rabbi amin amin ya rabbi allah ni adabu ye munye ala ye nyamre li de ke ya ayyuhal ladina amanu an ko abdullah ibn mas'ud ko akunni ya mi qur'ana kuna la ba fo ya ayyuhal ladina amanu tilo ma do kallam de ala bina ko ba do fo kam go nyamare nay ni mu'minu ya ke be here suru jani lagra do be faray kalli man ya kafana ni ma ke fani kalli man ya be naqashi ube ala bina ko bele wele ba do fo ka balili kala ni ya to be here suru jani lagra ni ma to be bala usrola ala ko ya ayyuhal ladina amanu akum mun naw dara ala la haqiqa la tadkhulu buyuta ghayra buyutikum akana do dukono aka dute minye akana do sokono ka sote minye hatta testanisu fo ka jenyine ke testanisu testazinu wodi ato nin kananga abe ewa abdullah ibn mas'ud ubi kakkalan chokola ani ibn abbas hatta testazinu hatta testanisu hatta testazinu ubi bakala chokola ani ibn abbas testani su korode e ka dute duminye e ka sote somunye kanu do akuna abada foy ka je nyini atigife sani ka do folo je nyini abe chogo bina fo ija astazana ahadukum salasa falam yu'ajil lahu falyansarif je nyini ibnade karasa ni nana akadala iba fo assalamu alaikum na ilamina ibafo a adugunu nka doa nako haddo ibe do abena nyefe nako sagi ibe sagi obebena ni mugo ni lamina fana yi salamu bila siya folo iman lamina iya bila fulana iman lamina iya bila sabana iman lamina sage kana dode abdurrahman sadu ko munna ala yi ninje nyini ke sariya adabu kata mu'minuma akoso hada madin ka du ube ni bi ka sokono abe komi sutura de do na bi ka lawra sutura komi ni be fini do abe ka lawra sutura chokomi ni tora ka do mo ka du kono paraw ima je nyini ibe se ka ta soro aka finu tala aka lawra boleno parce que aba ka sokono rajati do mo te donkaya ibe ta bila afar allan kolon ka ibe se ka kala wura yekele ube ni tora ka do mu ka sokono ni dogo ya ama boy kalama abise ki tuhumani ko jugu peliye abise la jate min ina na sunyani de ina na ko were de la alla je ni dugu tigi ta ka du kono ale bina akadula anya be chedo boto ya aka muso kelende ba ka du kono ale bina dudala anya be chedo boto la ka du kono o hakili beta yoro jade hari na ya soro eddo na de doroye foli ke du kono mo mi lamina isagira ale yi boto ye a hakili beta yorobe abesika shika aka muso nyire la obesika ke manka na ka muso re nyonje donc akode ya to i kana do mo ka du kono ni ma je nyini ko fula bala i kana tala bila mo do kala wura ka kala wura ye ube ni donna ima sarama i dogo donna mo kana ti jate min ni sunyali ube ko were anana aba musa al-asari tumami aye je nyini umar ibn khattab fe sinya saba umar ma jenda ma aba musa al-asari sagira o ko fe umar ko alema aba musa al-asari aba musa ko tumami aye je nyina fe umar ko ale tumame de ako ale mame ako ka ci bila katama mo ka wele kana anale ako muna enana ne ka dalan isagira ko ni fo sinya saba ni gaje ni sinya saba ibi lamina isagira ni ya me ci den fanalan ako ni nana ka mo je ni ka salamu bila sinya saba mi lamina ikasagi awa ako ibe sere ni nade ni sere masoro ni na ko ci den ni fo mbi bo fuki bana
tara fo madinan kawye ko nin temina ni umar madinan kaw ko an ka demisen fitini do de be ken ni sere doro lam asma sauta abdullah ibn qais yastajin ako pasga abdullah ibn qais ko ni ma ka kuma mi tuma ma inje nyini ako aye jenda makado ya nyini umaye ya suratara ko mi asagina kana ayen ni fo umaru ko ni ya mecci de nyen fo umaru kunna ni sere de sunu ni bugo ki bana atara madinan kawfe ko la yashhadu laka illa ashgharuna ko mo shite ki ika sereya fo ambe fitini ambe ka korominye de wodo be taka ki sere ninna fa qama mahu abu shahid al-khudri wulila kafara abdullah ibn qaishika fa akhbara umar bidhalika ayu umar kibarano ko umar ma ko ciden de ni fodre fa qala umar ko alhani anhu safqu bil aswaq akun netum be sanni fere min ke sugula o de yin sugula kaboni hadisala ni ne mame donc jenyine sinya sabade ni nana mo jenyine nana kaddo dala ibe salamu bila sinya saba na yilamina iba nyina fe kado na mi lamina ikasage awa jenyine adabula bun kasiri rebo donati ليعلم أنه ينبغي للمستأجر على أهل المنزل أن يقف تلقاء الباب بوجهه ni nana eba fe ka jenyi ni mo fe ka do kono kana jo du dala ni nye silembe du dala ni du dayele la inyabe du kono na bela jenyi ni adabu toye yikana ukede yikani ni si du yire kono na du dala parce que hadisan nana ولكن من ركن الأيمن أو الأيسر إذا جو دو بروتو كني ينفع إذا جو دو دا نما ينفع ميكانيني سيداما كني ينفع إذا نما ينفع إيجوه ويقول إبا فالسلام عليكم السلام عليكم إبا فولي بلوكا ننشغلا وأنه جيني قال جاء رجل فوقف على باب النبي صلى الله عليه وسلم يستاجن ujeli ko ceedo na ciiden ka dudala be jenyi ni ciiden fe fa qama al bab mustaqbil al bab ajora ka ni sidda yerema fa qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam hakaja anka aw hakaja akota yanfe ube kata yanfe fa inna mal istidanu min an nadri ni yayi anko jenshira ko jenyi nin ka ken ko akoro kana fenye du ko min manka ni e jora kinyo si du madu du da yelela ube du da yele ngo ebe fenyo mi manka je nyini koro yede i kakke ije je nyini i kana fende yeddu kono i manka minye donc ni de je nyini ke kana ijo ko i nyeshi da yerema wa fi sahihi an rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala anna nabwaru muslim kono ciden ko law anna amran atala alayka bighayri idin faqad fatahu bihasati faqat aynahu ma kana alayka min junah awa ciden ko ni mugo nana abake killaje ka du kono ka to kelma abake killaje du kono akonni ye beleta ka filala ka nyachi foitila ni ya nyachi foitila wani jabir qala ataitu nabiy sallallahu alaihi wasallam fi dayni kana ala abi jabir ko alena na ciden ma ko juru do de be tumbe ale fala nano kibariya ni ciden fe فدغيتني بابا فقال من هاجا كو علي دغوشي كيدن كو جوندو فقلت انا مانا جنيني ادابولا انكو فلو يموني جنيني بكسيا سبا ني سلامو بلا سيا سبا نا يلا منا يدي مو فرaka adugul nkadowa na ko iddo ibedo na ko ikasagi be saga bena ayala ninte foloy fulen na ni be jenyi ni kani jo kinye si dama ke daknya fanna uba numu yanfa wala ibe mufo ibe kaji salamu ni jenyi ni ke ninte fulay sabana ni eye jenyi ni ko assalamu alaikum to ko alaikum salam mani anta mana dondo i katto min donende i togofo akere togo yore de akera kuniya de on ni togo muhammadu i doni ni muhammadu ba fo muhammadu fulana de
ube ni do i doni ni kunye de iba fo Abu Abdullah de do abi doni minye ibi to de fo kana fo ne do wode fune ni hadisa kono ya Jabir na le cide ma aye jenyi ni cide fo cide ko dondo ako ana akonne do cide ko ana ka annahu karihu mun kuma cide nyako ako ana mana ana waye kuma yawa wa inna ma kariha jalika lianna hadhihi lafjatu la yurafu sahibuha hatta yufsah bi ismihi aw kunyatihi allati huwa al-mashhur biha mun na cide nyen ko parce que ni ko ne ite do fo yiki togo de fo ubi donendo ni togo mi nyen mo bolo ibo de fo me kana fo ko ana nedo anana anko adugulu cedo nana ciden ka dudala akwa assalamu alaikum irwai dola donna ciden ko ya fo ninye ko akabo abole ciden ko akabara ke denye ta foyede ko ni abedo ko akafo assalamu alaikum adugul ni salamu fanati do folode ni salamu bila illa minana mun kan ka faraka adugul mu an kan ne be saka fon kadwa ni jendiri ma ibedo ni atigi ko ikasage kana dimide anana ibn Abbas bolon sanan kasoma anni kilgata ibn Hanbali anna Safwan ibn Umayya basahu fil fatih billabi ko ale tara ciden fil labi munyi nyame jigina akan nunu fulumi ni ba biri wa jaddiyati ani sine fitini do wa dagabisa ani jere fitini do wa nabi sallallahu alaihi wasallam ala alwadi wa yasra bi makkah sanfilalla qala fa dagaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wala musallim wala mustadini ko aleddo na ciden ka amma foli bila ciden ka amma jenyini ciden fe fa qala sallallahu alaihi wasallam irji fa qul assalamu alaikum adghul ciden ko sagi ka bo ika foli bila ika fuyalin kadowa wazalika bada ma aslama Safwan nin kera de Safwan islami alen ko fe ay ibn Abbas sallame de pale wakati la bene be kuma min fo janko aunta wani ibn Abbas radiyallahu anhuma qala salasu ayati jahadahunna an-nas ako aya sababe qur'ana kuna ko hada madum banna waya sabala aya sababe qur'ana kuna hada madum banna wuluma tawde kabara kenuye قال الله تعالى إن أكرمكم عند الله تغاكم أكو ألاكو أكم مغبان ني ألافي ويا ألا يسرنا بغدي قال ابن عباس أكو يقولون إن أكرمهم عند الله أعجبه بيتا أي مغوكو أي مغبان من يدو بلي بلي بابي من بلو أكو ألاكو أكم مغبان ني ألافي ألا يسرنا بغدي مغبان ني آية لدي ولكو كو لكم مغبان دي كو دو بلي بلي بابي من بلو wartiki ni yefoloye qala wal ijlu kulluhu qad jahadahu an-nas akon min yejenyine ni bedo mo ka sokono ubedo ka dokono ka jenyina fe ko be banno fanala qala qultu ayasajinu alayya akhawati aytamu fi hijr al-ma'i fi bayt wahid ako aleko ibn Abbasma yala ni har ne ka demisonu mununi alaytimu be lamin bolo nka dukun mu beddo uka jenyini fewa qala nam na basu ko ka jenyini fe faradadtu alayhi li yurqisa li ko ale toraka kuma sabi sai ka Abdullah ibn Abbas nyini ka pura kan no yadi alema fa aba Abdullah ibn Abbas baraka no yadi fa qala tuhibbu an tara uryanata akoya na ikali ya timi dimusu musu muani minde ewa ife na billa mufe iba fe ka lankolon sorwa qultu la ko ay aw qala ibn Abbas ko fasta dini ako ola aka jenyini fe ubi nebe do jenyini qala farajaytuhu aida ako ale sagira ka akumula sagi ko inna wa qala atuhibbu an tuti Allah ako iba fe ka tuwala ko iba fe kala batowa qala qultu nam ako ale ko ibn Abbas ko fasta jini wala jenyini ko wakati de sera la ako ola jenyini wani bin jarir qultu li atai ayastajina rajula la yumratihi
bunjere ko ale ko atayima yana mugo ce eyere ka furmuso ni be do ka ibe jenyini wa qala Allah wa haja mahmulu ala adam al-wujubi ako ay ire ko ni muso ni bo do ka jenyini tika me jenyini tika a wajibile de tika me akanunindo hari ka furmuso ni be do ka ika kando boy kana soro chogo dola iman ka soro chogo minna parce que kan furmuso o fare kono yoro be yeli dagariye me iba soro ni e tunaka ale billa hala dola me atasi har na ce ika soro o la halala ko da to nyana wani Zainab imrat Abdullah ibn Mas'ud anana Zainab bolo Abdullah ibn Mas'ud ka furmuso radiyallahu anha قالت أقول كان عبد الله جاء من حاجتي فانتهى إلى الباب تهنها عبد الله بن مسعود تنكر نالي بورا كسوكنو أترى حاجو دولا دوكونو نانا كسو دولا درو أبي كاندبو تهنها أبي من كامبو pour musona do ko ale nana na be ko dola ale manka ye komina anu dabla abu kambo wa bajagan abe daji bokatu ka daji bo furu musona do ko anara karahatan an yuhjima minna ala amri yakrahu ma tafi ka muso yisoro ko dola ko minni ubatoro ni ko min mandai donc hari ka muso ni nana tumbi yoro dola idena dugu kono ni nana hari ka furu muso ni be do ka kando bo ika dotibu na do nana ika nusoro kuma dola min manka ika nusoro keware dola min manka me wajibi tika mi kana chu me don yerebe awa ashe muso rere ka muso ka do puru ku sege ku soro ko dola o man ka sarafu tunte soma o mai hari ciden ko ni bora tamayro la koy kana do ika muso ka sufelala ciden kala da tundo na bora tamayro la nana Madina sufelala ado sim Madina dafire dugu dafire atedo ni dugu jerade donc ewa tile bora ewa tile ganfe wala hawatu na nyona abedo so kono ko na ciden ko ni etara tumala etara tamayro la ika tamay njanyana ako ni nana ikana troka do ika musokate ni nana hari sofere ibe sis dugu kofelala kamma konini ke pour ni dugu jera muso mbese ka labeli minke aba haketo brakoro shu dili ni fu abulu ke sani ekata soro chogodo la mimmandiye ne wo yetidentile hadisa saruba ko yetidentile parce que téléphone ko tunte mais si ça ni eyere ya fu ka muso iya wala ni eri mbena ni nana ere la sufelari ro telefelaro afora ikaba abe daga ikado parce que abe ale bado kaba ko ibena ciden tantun kera telefoni ko de tala donc ko kana tuuka donc ya hira hari ewa ikam muso ni be doaka kando bo ikana tasoro chogo dola mi mandiye wotumbe salafu o chamande fule salafu kono ya atumbe salafu katabolola nulu ko ni be do ka do kono do be kando bo puru ewa muso nado ube dumo nado kunana ni ciden ka harisa min fana fo afana be komi bake ka koriya de kembu tele ya annahu naha an yutruga rajulu ahlahu turuga wa fi riwayati layla yataqawwaluhum ciden ye balilike mo kana bo tamayrola ka tu ka do ka demba ya ka sofelala ku jamfa ka do ka ko kanu kede wa fi hadith al-aghar abi hadith warela أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قدم المدينة نهارا فناغ بجاهرها كل دولة تلفلال في كل شيء نانا مدينة أيا كان يامي برين مدينة كفرين وقال انتجروا حتى تدخلوا إساء أقو أي مكوني كيفو ولا فلا كشي يعني آخر النهار فسول لبن كشي حتى تمسيتا سيساتو وكرموني na yasoro muso ka kun nyagasale mindo ugo kun penye ko labbe cide ni jaman nale Madina unana tile de dare me ako be ka to dugu ko fe folo muso ya do kaba cewu nana ube dugu ko fe lala ako be kam makoni ke wala fela ambe do donc muso min ka ko shigi nyagale lendo aku ka ko shigi penye wa tastahidal muqibatu aw talen ko fe tumana shi munun kera ala na ye shi munun mara parce que nce te har min ma di
ulu fana labbe ku di sana akata cuka donc min be silamiya adabu ye ni abe mumini adabu na ye donc ala an be se ka joya we koriyali ke sini insha Allah pour anka ayin da musoro ni ka fa musorala ani ni ayan ni adabu min fule ani an be nyana mu ya cogo minna ni ala sini ranna insha Allah annakum kawluka subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk jazakallahu nke ko do kanyin kare do ka bo ko fe ko ciren tale sanna yelela ko atemena muso jamakulu do ka ko kala jaba cogo fo ko sahlende wa bo hata ya ko ka sege sege de parce que ciren ka sanna yere al isra'i wal miraj qisa chaman bala masaha albaniya kitabu do dilani fanaka munu sahara la ko sabati munu masaha ko bola qisa chaman de nana la munu sahalente aha bon ko kitabu mo be kitabu sa ka di demisenu ma me kitabu min ni photo bala adamaden photo ni ma photo bala ugo o sanni ke chogode o don ke bawo yayira kitabu min ni aya sura dilalendo nafa bala dina nafa do bala me photo imbaka ni e ya sa photo imbe se ka cinya ka bola ebe photo inde cinya ka bola photo inyoro kunkolo yere bo fara ka bola ube ibe kole daka ube ibe khilafu daka mana ka papier do dila ka daka comme bu ka kayu dila chokomi mana ko ni be fere ke ka photo cinya ka bola donc ibi yere na fani kitabu me pemmin ba ko ni bi yere na fanai wo don kuma ko na be yuro mira te se ka cinya e kala nyini te ma kitabu sa photo kama e kala nyini ke ka ke kitabu sanna e bolo na fa min bala de e ma kote photo la ikalla nyine ka ke we wa alaykum salam